Foleni wala nyumandon owega taka renouveau télé la jabara kilingilina bela jelenye ambe befo ka be wala nyumandon ka senka aketo nyini ke awfe ka sababu yake ambe retard muna barani ataka bolodo ka befo ka be wala nyumandon ko bela jelenki bismillah renouveau matin kana sigira renouveau sogomada kunnafoni ni kene sigilenye solika wili ke baga aw ni nyogontuma aw mana ke yoro la aw mana ke erfon fena sabula wakati chugoya te kelenye do be shu felala ni sanga kononana do be kligan felala aw me sogomada felala ola ame befu ka kenye ni bela jelinka wakati chugoya aw muni aw barake yoro la suraka ba aw tun korotole no ka renouveau sogomada kunnafoni makono kuni kunnafoni kene sigilenye aw ye munu fene be sogo aw na sogo nawla dongudu ame bela jelen fo ka be wale nyumando la me baga kulu antenya auko ambe aw bela jelen fana foka fo beki bismillah bi tarata novembre kalo kili kononton samba fla ani mugan kelen renouveau sogomada funa foni ale keneka sogomada ina fo don tawla kuna foni chamami ambulo ko ka lasi awma ina fo aw laydu kay minye kadam netene foka ta se jumama nege kanya wolon vla mana temeni sanga tanjuri amena ko kuna foni aw folo fara nyogon kan ka di awma maliko no ani maliko kan dugubo kata fala togoda kan ambe bela jeli foka foka oko kuna funyo ninye o kene sigilenye dibila barake bago onwa dibila barake bago ambufo kuma sokone anno studio bamida ukono on ma flabe en flaga wereti Idrissa Sidibe janjo masa ka faranere kan Amadou El Konare ale masika kuma sola sorobi janjo masa ini sokoma awale jam ko komenta bashi foitena sakere kuri heresa amba nse ifu ka lajaba tani muso demsani de ma probe fu ya fotu mena yoroko ko ni minti bisabado tan duru manaka chefe ka ba bayra kanga anzina tele akula sigatala dala sunama janjo soni eni kanu mako bina nyo la sodo don kibaru o kene kan ola bi tarata dunya novembre kalo kile kononton renouveau sogomada kunafoni amena kunafoni amunu lafsi awma olu bakuru do fleni fembe talike CDAO jamana kuntigu tume nyogonye ballena kunu amboraka okunafoni audi awma ayirala ka fo fembe talike nyankili bere konna ko na taganyeshi ma nyama do ma afeanno malikono nana ka kenyani wale ya do yenye folikera aw yukunu mununka isa kabasi dibefe ola biso romadaina kokura fembe talike ni nyangili walena awmina do adogodo nye kono nana yalma ko nyangili berebe nata kanyeshi fanga frontier fanga ma nyama joni ma joni stembe ni nyangili walena awni isa kababe nyowala soro kurafonia munube alebolo okoka abena bela jini la donia ofena kofe abe fo fem ko cop 26 ale jiengono lo la jeba mi ni wakonna la fembe talike wakati yelema kololo okunganko kuma de be foni kene ba insanfe fem kon be talike jamakulu bora malikono yanno kasika tagani kene kan mi yerabika ke Glasgow ni obe Ecosco feino fembe talike o jamakulu ko fole olu nyemine baga obe talike ministre de l'environnement na ani alebena nyola soro nega juru sira fe so komadaina ministre kasika kuna fonya di amani kenen kan keren yala wakati yelema kololo kunye o fene kan o kofe ametara mali marabolo folo kono nani o yekaye ona ngala sigide Michel ya obena nyola soro jekulu do be kayika o feino olu koni hakilina ndota hakilina mi talen fle kuba fe kan muneke mali marabolo folo kono nana o kuna fonya bena lasi Michel ya ofe Idrissa Sidibe janjo masa alebe ya ka donki baru lasi aw masori Ibrahim Diallo alebe jate minewla kaba be siraba kanawla soni amenyo la soro fembe talige taninya sigin kiboru yo olu kono nana kede ya kuna foni hawa danyugo obe alibolo Alexis Kalamri be bisimla biso amarena masomima akasika ola selike ka fara onka don foli duman kan amido kuna foni konya la tella sisa ni wakati bolo da chugo ni oyimetewe kusankolo obena jeya ka nogo tike kabala mali marabolo kilingilina bela jelin konnala nga marabolo damandaman be no sankolo koni obena jeya olufe no pasi obe kita kofo buguni joila sika so kuchala katasi kulikoro kenya kaya fama femme talike sam klima fefinyala obena na chi kita marabolo konona na buguni sika so joila kuchala katasi kulikoro o kenya kaya fama ni oborala mali fanto fe femme talike sam ya fefinyala
la o bena chimi fangate bonya kosobe tawdini kaw feino big le gaina gomblo mena ke sababu ka gelea do uluka yaro jam fleli la mimba damne kilometri duru katabla fo sheki mbonyon kula no bora la mali fanto fe gelea fo shi kontena na dunyili la ola ko sanko bolodali no big le journée konna la wal mashuina wakati ni wakati o isika ke buguni kaw feino joila sika so ani kuchala femme talike kligaina finteni hakeya uni oluta kudan kununtama femme kon metalike yelema bate uni nyogonche o kum kononana kaini kulikoro oluka finteni hakeya obijo digere bisaba ni shekina sika so oluta bege bisaba ani woroy segu marabolo konna la bik ligaina oluka finteni hakeya obijo digere bisaba ani shekina mopti oluta bege bisaba ni wolonvlaye Tombouctou oluta bijo digere bisaba ani flala gawoka oluta bege bisaba ni woroy finteni digere bisaba ni saba obenake Kidal menaka oluta bijo bisaba ani shekina tawdini oluta bege muka ani wolonvlay buguni marabolo konna la kligaina finteni hakeya obijo digere bisaba ani sabala femme talike kuchalala kita katasi nyoroma ani nara ni marabolo nani konona na kligaina finteni hakeya bijo digere bisaba ni wolonvlala duanza olutabeke bisaba ani duruye sanko olutabeke digere bisaba ani shekini banyangara olutabeke bisaba ni wore joila lutabijo digere bisaba ani wolonvlala Bamako distriki konna la sankolo o koni bena jeya fembe talike samia fefinyala oli bena chima fangate bonya kosowe yoro jam flelu mba damne kilometri shikin katabla futam bonyon kula gelia fitini numbena na do yoro jam flelila fintin hageya kligaina obeke digere bisaba ani woroi Bamako na lamini sokomare na kene chira nege kanye woro temeleni sanga mwan shekinye klibena bi nege kanye tan ani shekini otemena ni sanga fly wakati buluda joyi ni kadi awma ina fo la dala kula akunyi maliden kilengele na kasika tana blado ko alaka bitarata kile heredi ambela jelema Idrissa Sidibe Janjo Massa ne be keneto alebolo akatemeni donki baru Janjo Massa me kenedi tumam na nege kanya wolonvla otemena ni sanga bisaba ani konontoni nala sonama mimbi talike ukumana mima anzena tilia labana andela tilia amaira la kibara kumbaba la mimbi talike sideo ka nyangili krenkrene munun tambe ka nyeshi ka do jamana marabaw uluma lagnani mali krenkrena malita amina ndado la bi kosobe mali gouvernement fona bataki sebe o konnana andabina do o fonna hakilla jigina fona sibiri temani buni region amaira la ka fo general keba Sankare ale tumbe jamakulu do nyefe mimbi buguni region marabuma be kufo unywanzoro Memorial Modibo Keita fanna ulube ikado buguni nyeta kungon kibarala andabina do ulla ukumana mini obitalike sirabakan kasara do fana kera mimbi talike maraka kungo yan fana Davido nimbela jelila ni yala kumaboya awyo bismillah renouveau télé somada jona kibara ulu keneka Naganya wolonvlan setari sanga binani soro ni wati na mi armée de terre ikado ajabala la te Choy Felix Diallo na le yereye ukama nyama baye ka beno wati ubike sababu ye mi kibaro ye andabido alla ambayro la ka fo CEDEAO jamana mara ma nyama uka balikanywa ye min kera akarakaw feno nabi gana kufo akoni kunchara ni kibara munuye uye kanyangeta kanyeshimi ye Mali frontière fanga ma nyama uye ku balika ikado ka tama uka uke usago yaula ka beno hakilna ye mimi talike politiki to dola ulu kwani ayira ka fo nkera molyalo ko baye ka bo CEDEAO ma nyama ulu yoro ni ka hakilna ta ka nyeshi ka do Mali maraba munu ni ulube anguna ambe doni minay ko bimga politiki ton woro ma woro ye ayira ka fo ninte balnan ko ye ka beno kibare o kwani kumana tama kwani nkera wala sako ma chama hakilna la soro nin ko inka Mali de munu ni ulu do ye fere to do ma nyama ye ulu ka hakilna di Amadou Jara anka je aka aleka ikada wulika jomu ni ayo ukeni kibara no fe anka nyamada ufe CEDEAO nyemo kani laje kardon akara Ghana amina wati kono kaso Octobre kano kilitani wolon vlatemeni Bamako CEDEAO nyema ne nana akufu adoi akumeta mana Mali kono ani jekulu ma nabu wole Conseil de sécurité de l'ONU ulu fena kume Mali kono ukani laje sabana kono nana wala ni kanyengeni takanyishi Mali nyemoma
ni wale yangre parti politique ma do ya ira ka fo kama balula tali ka ke mautara nyogo yela Ghana délégation tara lettre tara Ghana mautara abe famille Côte d'Ivoire Sadio Tara Diaw Tara Burkina Faso mautara Dakar kata président lege ka fo ko hakila membe ka ira la ka fo bara membe kela dinga nan ko amata election na dinga to atsikanye ka maw ka voyage goma o tise ka mara o ko na fulma fonna ni nyanye min tala ka mali nyamo segre ani lagini parti politique ma do ya ira ka fo ko ni nyanyi ko akela akli barakunu o ka malala kudu ka nyeshi malima il y a des là parce que ma français datu ma banku datu donc c'est pour que ba de galan de malika pour que population kana o nyanga tawso donc o de kama o sanction sous ma fonge malala kudu de rete parce que bi ni a jetimine malika kuma mawati bumbi se babona ibli ka kalataw ke ka be wati ma février kalo kile mugan wolonfla san ba fila ani mugan fila mali kono o sidaw moka amina badoy nga parti politique do ya yira ka fo ko tolu felay ko bari ko wala yoro ka geleni kalatay bibina mali kono bini jetimine ke mami bala ko election ka olu ba donc ko kalo sabay kalo nani kono election se ya ke election jeli ko flado o be fe militaire ka mata ka chumbo onkuna min kado ni parce que mam bi sekata election la min be bala ka fo ko yele maka ke ni jetimine ke kato ma o mangata ni jetimine atsekata faso la kata election kata campagne ke nga jogulu do fene ya ira ka fo ko kalataw o se ake mali kono wati kunun kono ka bi se ka ke ni la transition kono akacha ala fe ni mari o bolo di norma ka vote boy ka mota no on bi se ka faso joni faso yi ba so ni election kara ka président sigi c'est d'autres c'est que na le ko ka te mo mon fait na le ko ka be mo mon gain na le ko ka be mo mon bismillah fait et ba so c'est d'autres c'est ko bali tu go shila parce que c'est d'autres c'est la bali condition kele muna ouais ni coup d'état de aka jamana kono be ko fe sidaw maw akli dalla do fara ni nyamunu kan ni o kala ni luma bo asira fe o kala jeba minana décembre kalo o klitan fla kabeni alibi CEDEAO amanyemo ka ni balika nyanye minkira akara karido hakila jigina ni ukoni nyangili ka suman ne ka nyeshi mali marabaw uluma ka ubali wale dowla inafo amanyemo ni ukera uka bengan ye machama ya bla mine mingonna na uye kambe doni mine ko bi kalata labem balia ani dun krenkere walma wati krengere ni ka boloshi umaka fo kalata na seka ke ukono odi kembe sababu ye ni ka ni nyange ka lanati ka jamana denw fana ka hakilinaw bɛɛ i k'a dɔ taa ka fila kɛ o kow kɔnɔna na dɔw ka yela kalata kunkanko kibara yɛrɛ dati se maga o la bi nka ka bɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye min bɛ tali kɛ anw ka kibara ɲininaw la olu ye bamakɔ minɛ a bɔlɔn furancɛw la o ye maa minnu ni ka olu lasɔrɔ an k'an ɲɛmada olu dɔw ka hakilinaw fɛ komi an ka autoritew fana hakilila u tun b'a kalama k'a fɔ ko ninnu bɛ kɛ peut-être pire que ça même donc comme an bɛ wagati min na nin ye CEDEAO ye résolution minnu ta a bɛ autorités de concerner donc a fɔra le 12 peut-être a bɛ se ka taa au-delà de ça donc an bɛ min fɔ an ka autorités ye u k'u jija cogo bɛɛ la u ka solution ɲini nin problème in na parce que ni Mali kɛra kɛrɛfɛden ye a bɛ gɛlɛya dɔɔni bolo yɛrɛ olu de ko k'u bɛ changement kɔ an wulila k'an bɛ changement fɛ. Et je pense que les autorités nous nana ou fana ko be faire changement ne ke donc an be min fouye an gu deme an gu blasra nous filila fili u soro na an ku la clé u ka an mago be changement na wala sa an be se ka soro pour que an kana to ka bi ni dinga sugu ɲɔgɔn kɔnɔ tuma bɛɛ parce que an filɛ min kɔnɔ ni ne bolo lasegin de do a be jamana lasegin ko a ta se ka taa ɲɛ parce que n'a fɔra à chaque fois coup d'état non seulement soroda fɛ a bɛ soroda sira caman nagasi a bɛ na ni fɛn caman ye tuguni hali Mali ka hɔrɔnya jamana kɔfɛlaw ko la a bɛ dansigi o fɛnw caman na. nin kɔrɔfɔ tani ka segin sɛbɛkɔrɔ kɛra a la hakilila jiginna n'a bɛɛ CEDEAO mara ma ɲɛmaw ka ɲɔgɔnye min kɛra akarakaw olu fɛ yen nɔ ni a kɔni kɛra sababu ye u ka se ka hakilina ni ŋaniya ta ko u bi jalaki walima min bɛ tali kɛ ɲange k'u ta k'o ɲɛsin Mali marabaw olu ma bi ka bɛn ni o ye
kunungo ka bɛn kalo tile 8 ma n'a bi novembre kalo kofɔ san 2021 minisiriso min ɲɛsinen do Mali ni jamana wɛrɛw cɛ kungango kibara o ɲɛnabɔli o ma olu kɔni ye bataki sɛbɛ k'a dɔ jamana gouvernement tɔgɔ la k'a fɔ u ye kibara ni kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO ka sigiba sabanan n'o y'u ka bali ka sigi sabanan min kɛra akarakaw olu fɛ yen nɔ min bi tali kɛ a ma ɲɛmaw ni gouvernement ɲɛmaw ka hakili falenfalen min kɛra sababu ye k'a fɔ ko u bɛna jalaki walima ka ɲangi ta ka ɲɛsi Mali marabaw ma Mali gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ balinanko ye ani u kɔni bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ nin na kɛ wale min ni olu kɔni ma a sɛbɛkɔrɔ kanu u ye a ko ni ka i k'a dɔn ka jalaki ɲɛsin o ma a yira k'a fɔ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kan ka kɛ bi Mali i k'a dɔn malidenw ni hakilina ye min ye ŋaniya min bɛ u la a ka kan min ye CEDEAO jamanaw ka tɔn ka se ka o hakilina ka o ta k'o do bala min ni o bi Mali furancɛ fanga yɛrɛ ta cogo kungango kibaraw kofɔ ŋaniya min bɛ jamanadenw na o ye basigi minnu kan ka se ka la nati cogo min na gɛlɛya minnu bɛ yen a gɛlɛyaw fura bɛ se ka lasɔrɔ a la cogo min na i k'a dɔn communiqué n'o ye bataki in kɔnɔ kungango kibara a da sera o ma o y'a yira k'a fɔ Mali gouvernement tɔgɔ la k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigikafɔ kɔnɔna Mali labɛn bɛ ni o ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la ne ka i k'a dɔn jamana kɔnɔ kungango kibara da ka don a la a ka kɛ ni basigi ani i k'a dɔn k'a fɔ hakilisigi ye walasa bɛɛ ni keleya bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min na bataki an b'a hakili lajigin k'a fɔ a kɔni bolonɔbilala minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kungango kibara ɲɛnabɔli la ni ka ɲɛsin CEDEAO ka hakilina talen ma min kɛra akarakaw olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri don min ye kalo tile 6 ye n'a bɛ novembre kalo kofɔ i k'a dɔn min ye Memorial Modibo Keita ale la Buguni marabolo n'o ye a région ye hakilila jiginna n'a bɛ Buguni Yanfoyila Kɔlɔnjɛba Welesebugu Garalo Kumantu ani a Farankaw ko olu kofɔ u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Memorial Modibo Keita ka bonya ni k'o ta k'o segi k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaw ma Buguni région ya ni ka u ka wasa yira a ko la kosɛbɛ Buguni dugutigilakaw olu tɔgɔ la ka laban tuguni k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka kɛ cogo min na walasa Buguni région denw yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka yiriwa bolo da Buguni marabolo kɔnɔna na nin baara in bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn bonya minɛ tun bɛ Buguni gouverneur yɛrɛ ale nakɔrɔ ni o ye général de brigade Keba Sankare Bugunikaw ka i k'a dɔn k'a fɔ dugutigilakaw tɔgɔ la u y'a yira k'a fɔ u bɛna kulu min ni ka o sigi u ko ma ko association pour le développement de la région de Buguni ni a bɛ ADRB o kofɔ laɲini kun ye min ye o ye Buguni région kura a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ ani basigi bɛ se ka kɛ a kɔnɔ cogo min na nka hakilila jiginna k'a fɔ laɲini min b'u fɛ o ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ cercle ye olu bɛ se ka dan tigɛ teliyala cogo min na nin kɛnɛ ka wasa caman sɔrɔ la a la baw gouverneur yɛrɛ ye a ka nisɔndiya yira nin ko in ka olu ka fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ sababu ye jamana ka se ka sinsinbere sɔrɔ kosɛbɛ yiriwa binna kun kan Amadu Jara ale tun bɛ nin kɛnɛ kan an ka ɲɛmada ka kibaruya salonlenw fɛ walasa cogo min na ka se k'o sen don Buguni ɲɛtaa la Bugunikaw olu farala ɲɔgɔn kan Bamako walasa cogo min na ka se ka kuma Buguni ɲɛtaa kunkanko kan n'ale tun bɛ kɛnɛ kan Buguni gouverneur ye a y'a hakilisigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko Bugunikaw k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Buguni ɲɛtaa kama kɔnɔna na a y'a da don waleya minnu bɛna bila sen kan o hukumu kɔnɔna na. So o bɛna jɔ ni tile 2 na ani directeur de cabinet gouverneur b'a fɛ o kɔfɛ k'an minnu y'a jɔ o bɛna jɔ brigade de gendarmerie fana wari sɔrɔ o jɔli daminɛ wa o kɔfɛ an y'a ɲini k'a f'u ye juguw ka kɛ ka bɔ jɔla ka don an fɛ yen u ye layidu d'an ma u bɛna kan wɛrɛ jɔ bana commune kɔnɔ o bɛ a yira k'a fɔ ni jamanadenw bɛnna ko kelen kan jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu ka dɛmɛ ka nɔgɔn donc bi bi in na an bɛ foli di Buguni cadres Buguni mara bɛɛ ma. N'u yɛrɛ cɛsirilen don ni maa minnu o y'a yira k'a fɔ k'o ka laɲini dɔ fana ye bɛn ani fara ɲɔgɔn kan o ka se ka sabati Buguni région kɔnɔ. o bɛ dan sigi kunnafoni tako fɔlɔ la k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 51 sɔrɔ Sanso ani Dɔnba ni Dɛbɛlɛ fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ kalanakaw olu fɛ yen nɔ Buguni région a fan bɛɛ lajɛlen na gouvernorat yɛrɛ kɔnɔ général Keba Sankare ani commandant Kone an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Fanta Tumbuta an sera ka kibaruya kun fɔlɔ minnu fara ɲɔgɔn kan o de ye nin
Janjo masa kifu iga timnanja la don kibaru tako folo otume talikenna la seli mununkela andale mala kanu maka kilingil nay afamya famya chugo nyumana ni sanga konna la amena sori Ibrahim Diallo ta sisa ale kasika an la donia so madena taninga seki me hukumi konna la anga siraba usanfela la awani ke karafiti Fuseini Ndaw ale bena wele bla sori ma